production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin aw ka émission man di kɛnɛ sigilen ye n'o ye Mifashe Instar ye Mifashe Instar ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso aw balimamuso Labati Dunbiya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an wulila ka se belebele dɔ ma n'o tɛ mɔgɔ dogolen bilen an ka art kɔnɔna na ale tɔgɔ Petit Bandi haya min mana k'a la bi Petit Bandi ko la an bɛna o bɛɛ ɲɛdɔn bi sɔni n'an ko Petit Bandi a b'an hakili jigin fɛn jumɛn na o ye yɛlɛko de ayiwa bi ta tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ an b'a fɔ ko Petit Bandi i ni ɲankuma. Bismillah, ça va? Ça va. Vous allez bien? Oui, ça va très bien. La famille? Basi foyi t'u la. A Soyez les bienvenus. Merci. Bah. Donc, Petit Bandi, oui. Bi ini Mifa production jabrani mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo an ka émission tɔgɔ Mifashe Instar donc an wulila ka se yan bi ani bɛna masala kunkurunin kɛ i ka actualité kan yarɔ o tɛna kɛ basi kɔni o tɛ kɛ basi foyi d'accord o bɛ diya n yɛrɛ de kosɛbɛ ok donc an b'a fɔ Petit Bandi yɛrɛ ye jɔn ye Petit Bandi tɔgɔ a n'a jamu Petit Bandi bɔra dugu jumɛn na Petit Bandi sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi yala Petit Bandi furulen don wa Petit Bandi si bɛ taa san joli la. D'accord ne ba i ka ɲininkali diyara ye ne tɔgɔ yɛrɛ Isa Traoré. Isa Traoré. Ne wolola Ɲɔnɔ mais Ala ye n sigiyɔrɔ bɛn Bamakɔ ma. Bamakɔ. Bon ne parents service fɛnɛ dɔw se Ɲɔnɔ sinon Bamakokaw don mais Ala ye ne wolo Ɲɔnɔ donc n ye ɲɔnɔnka de ye n ye malien de ye n ye africain de ye wa n ye buna hadamaden de ye bon n ye cɛgana ye gɔnna empereur extérieur a tɛ n kɔ a tɛ n ye donc an bɛ se ka kandidaw bɛ se ka don k'a fɔ n ye musotigi ye fɛnɛ parce que Ala ye kɔrɔ minnu di yan u furumuso u bɛ n minɛ i b'a fɔ u furu cɛ donc n tɛ se k'a fɔ ko muso tɛ n bolo voilà muso bɛ n bolo côté fɛ o ye Ala tanu ye halisa Ala k'aw kan bɛn merci beaucoup donc siko yɔrɔ la an b'a lajɛ k'o ni zappe dɔɔni siko an k'o yɔrɔ zappe dɔɔni n ye denmisɛnnin fitinin dɔrɔn cɛ i ni denmisɛnnin fitinin voilà ni ye âge miiri ka e ka yɛlɛn dɔɔni ta voilà bon ni ye âge miiri k'a bila yɔrɔ min na n bɛ yen de quoi sinon n ye denmisɛnnin fitinin voilà d'accord Petit Bandi o diyara n ye d'accord sisan nɔ n y'o de fɔ n ko yɛlɛ tɛna kɛ anw si negela ye bi parce que n'an ko Petit Bandi a b'an hakili jigin fɛn min na o ye yɛlɛko ye an bɛɛ b'a dɔn Petit Bandi ye yɛlɛko kɛlɛ ye yala Petit Bandi yɛrɛ donna yɛlɛko in na cogo di ne donna yɛlɛko la parce que depuis à mon enfance ni baara in tun ka di ne ye k'an to école la an école nama k'an to denmisɛnninya kɔnɔ groupe ɲɔgɔnlɔnbɔla dɔw tun bɛ ɲɔnɔ u bɛ yala u bɛ ɲɔgɔnlɔn bɔ écolesow ni ɲɔgɔn cɛ bon ne u ye o senfɛ ka baara in kanu o ni sisan cɛ o mɛnna dɔɔni dɛ bon u tun bɛ répétition kɛ yɔrɔ min fɛnɛ na Ala y'a kɛ o ni an ka so tun man jan ne tun bɛ to ka t'u filɛ répétition na bon ani mansa dɔw fɛnɛ ye ɲɔgɔnlɔn bɔ ka tɛmɛ Jifili ye n fa ye parce que n fa dɔgɔmuso cɛ don voilà donc n bɛ se k'o de f'i ye fɔlɔ yɛlɛko i ko i y'a daminɛ mɛn na e bɛ se ka a fɔ an ɲɛna i yɛrɛ donna la san jumɛn kelen yɛrɛ de la ne tilalen ka étude la en 2007 donc n taara pratique kɛ ka 7 ans ɲɔgɔnna kɛ pratique la dugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka yɛlɛko daminɛ je pense que ne ye yɛlɛko daminɛ dans les environs de 2011 si je ne me trompe pas c'est en 2011 ne y'a daminɛ donc 2012 ne participé à Maxi Vacances la Ala y'a kɛ n kɛra deuxième lauréat ye oui tiɲɛna donc 2013 n kɛra premier catégorie la humour la tiɲɛ yɛrɛ la i ni baara n ba ni baara an bɛɛ ni baara depuis o waati donc an b'a fɔ ko e tun ye meilleur ye bon je ne dis pas que je suis le meilleur mais je me défends très bien aussi o ka ɲi halisa Ala ka
Tanyo sabati a ko la. Amina rabi. Ok, Petit Bandi. Yala i bɛ baara wɛrɛ jumɛnw kɛ ka fara yɛlɛ ko kan? I bɛ baara wɛrɛw kɛ? Bon, ne ka baara principal yɛrɛ ye courant dilan de ye. Parce que ne ye o métier, ne ye école de kɛ. Donc ka o pratique de kɛ. Mais là où nous sommes, n ka baara bugunatigɛ bɛnnen don comédie in de ma. Baara dege ka ɲi. O ka ɲi. Donc i bɛ courant dilan de kɛ kosɛbɛ Voilà, yɛrɛ. n ye courant dilanna de ye. N b'o dɔn kojugu. Hali sini i b'o o baaraw kɛ ka fara. Bon, hali sini ni n yɛrɛ ka sokɔnɔ ta banna, n b'o dilan. N'an ka famille mɔgɔw ta banna, n bɛ t'o dilan. Donc n'o bɔra la. Mais ni mɔgɔ wɛrɛw y'i wele dun? Bon, mɔgɔ wɛrɛw olu tigilamɔgɔw dadɔnnen don kosɛbɛ. N'o tɛ tiɲɛ na n ta man di mais mɔgɔ dɔw bɛ yen diyagoya don. Mɔgɔ minnu ye apprenti a la. N tun bɛ baaradege la mun bolo ni o fɛ mɔgɔ dɔw mago sera ma a kɔnɔ. N bɛ nin bila kɛrɛfɛ n bɛ t'olu ta kɛ. Parce que mɔgɔ bonyabaga de bɛ sida. Olu ye ne dɔn yanni bi cɛ. Voilà. N y'o de fɔ an filɛbagaw n'an lajɛbagaw n ko yɛlɛ tɛ na kɛ anw si negela ye bi bari anw bɛ Petit Bandi de fɛ yen nɔ. Donc nin waati in na Petit Bandi donc ka anw na yɛlɛ dɔɔni ani an kanubagaw. D'accord. Aw kanubagaw comme olu tɛ yan. An kanubagaw tɛ yan fɔlɔ. An b'a ko ye. Mais olu b'a ye. Olu b'a ye. Yɔrɔ olu ɲɛ b'a la. Bon ne ni e an bɛɛ ka jɛ ka yɛlɛ kunkurunin dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ tan. Awɔ yɛlɛ simple dɔrɔn e ka yɛlɛ tan ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma ni yɛrɛ n'o ne bɛ fɛ k'i ka yɛlɛ qualité de layɛ fɔlɔ. Voilà donc nin tɛ layɛlɛ la o fɛnɛ y'olu layɛlɛ. A man gɛlɛn a ka nɔgɔn. Nin y'a ko nin y'o ziiri bannen de ye. An bɛ ziiri kura de ta. I ma ko ya. An bɛ ziiri kura de ta sisan. Pep. Bon an ka nkalon de tigɛ an ka tiɲɛ de fɔ. Ayiwa. Non bon ni mun ka di e yɛrɛ kɔ e k'o choisi tan. Bon ni Petit Bandi yɛrɛ b'a dɔn min bɛ ne la yɛlɛ sisan nɔ. Nka question kelen fɛnɛ poser kun jumɛn ka jugu ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan mɔgɔ ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ. I dalen bɛ mɔgɔ min na o ka i janfa. O tɛ dɔ wɛrɛ fɔ tuguni. Masa saya. O tɛ. Dɔ masa bɛ sa a tigilamɔgɔ bɛ balo. Mais a donni ka jugu dɛ. A donni ka jugu mais a dan ye o wagati kɔnɔna ye n'o wagati tɛmɛra a bɛ tɛmɛ. C'est vrai. O man jugu. O man jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Ni fɛn t'i kun. Ni fɛn t'i kun o bɛ dépend Ala subahana ka masaya la. Ni fɛn t'i kun n'i tɛ k'i da balo sɔrɔ. N'i tɛ k'i da balo sɔrɔ ni Ala nana n'a ka natigɛ ye o bɛ nɔgɔya o tɛ. E ɲɛ b'a la dɛ. E yɛrɛ k'a fɔ ne ɲɛna sa kɛ. Très bien bon fɛn min ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ i b'o dɔn. Ni kɔnɔboli ganila ni m'i bo kɛyɔrɔ sɔrɔ foyi man jugu ko. Mais soyons clairs mais a jateminɛ mais o de ka jugu. Ni bokɛ minɛ i m'i bo kɛyɔrɔ sɔrɔ suguba kɔnɔ walahi ni dɔrɔmɛ tan t'i bolo i bɛ fili bo ma. C'est pas vrai? Donc allons-y. A tɛ tɛmɛ nin kan donc bi ta tɛna kɛ basi ye k'an na bɛ dɛsɛ dɛ. Merci. N'i y'a daminɛ bali ye ne yɛrɛ ye yɛlɛ min kɛ a fo k'o bɔ ne dafurugu fila la. Donc an y'a ye Petit Bandi i tun bɛ Yɛlɛbugu la. A ye Yɛlɛbugu kɛ Yɛlɛbugu tɛmɛna mais an bɛ don min na i ko bi an tɛ k'i ni koma ninnu ye bilen ɲɔgɔn fɛ yala problème dɔw bɛ yen nɔ. I bɛ problème dɔn. Ne bɛ Ala fo yɔrɔ la kojugu Mali comédien yɛrɛ tɛ yen problème bɛ ne ni mɔgɔ min cɛ ou bien problème de la ka tɛmɛ ne ni mɔgɔ min cɛ. Parce que diɲɛlatigɛ fɛn kelen de bɛ ne kunna wagati ni kunkurunin de don. I ni karisa tɛ jɛkulu kelen na mais a tɛ se ka kɛ hakilina kelen na o ye manamana ko ye. O ye tiɲɛ. Ne fana ka kɔn ma n b'a wele téléphone na. Même il y a même pas 4 jours de cela koma ye ne wele a ko k'a ye n ka fɛn dɔ ye TikTok sanfɛ k'a layɛlɛ trop donc an ye kulonkɛw fɔ k'an ka barokɔrɔw fɔ ka tɛmɛ. Mais ko k'a ye fɛn dɔ ye k'a y'a layɛlɛ tolo mais i bɛ se k'o fɛn. Non bon ne ye vidéo in kɛ sunkalo de kɔnɔ ce jour tiɲɛ de ka di Ala ye sun digilen don ne la quoi. Wala a bɛ sun digilen don ne la. Ne y'a ye mɔgɔ caman ka silamɛ furusiri kɛra. N'i ye an balimamuso a digira dɔw la mais n bɛ se ka yɔrɔ walawala dɔɔni bi. Ne kɔni y'a kɛ misali de ye. Bi n'i y'an balimamuso jateminɛ caman bɛ bɔ ka taa shisha la caman bɛ bɔ ka taa
ko wɛrɛw la mun tɛ sisaw ni fɛnw ye alors que fɔlɔ pour que i ka sisi kun ye an baw da kɔnɔ fo n'a kɛra gabugu sisi c'est vrai bon sisan an ka du kɔnɔnaw yɛrɛ la an bɛ sisa sigi an n'an baw b'a min ɲɔgɔn fɛ ça fait rien parce que bon c'est quelque chose qui fait très mal n ko vidéo in kɔnɔna la n ko sisan kɔni bogotigini ɲɛnama tila bɛɛ furu la n'u ye ala minɛ k'a tɔ to bébé allons-y au chicha ani bébé en venant tu m'amènes du goût n'o tɛ n ko n'o bɔra la n k'a ɲuman tila bɛɛ furu la donc kuma in yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye bon ala ne y'a dabɔ kulonkɛ dɔrɔn de kama mais vidéo kɔni taara ten ni rien d'autre donc vidéo taara ten mɔgɔw y'a minɛ ɲuman na dɔw y'a minɛ ni ɲuman ye dɔw y'a minɛ ni kolo ye bon minnu y'a minɛ ni kolo ye juste n kɔni b'a kɛ dɔrɔn pour la sensibiliser parce que c'est quelque chose qui n'est pas bon. C'est vrai. I ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ comédie kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan nɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ kelen tɛ. Ne ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Team ye team Petit Bandi ye. Ne page ye ne ta ye. Mais n ye mɔgɔ minnu wele n ka famille mɔgɔw don. Donc a bɛ i n'a fɔ u yɛrɛ taw don. Nin ta ye nin ta ye o t'anw fɛ yen quoi. Ni fɛn min sɔrɔla dɔrɔn i bɛɛ de ta ye. Parce que fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ yen k'i n'i ka fɛn ni bɛ taa lahara. I ni mun bɛ taa o bɛ tɛmɛ ni Ala sɔnna wa taala cɛ. C'est vrai. Donc n ye Mafa gɛrɛ n na mais ɲɔni ka Mafa gɛrɛ n na n ye Layiri gɛrɛ n na fɔlɔ. Après je lui ai dit Mafa nous sommes de la même famille aussi n y'a wele ka na donc ka tila ka denmisɛnnin wɛrɛw wele ka gɛrɛ n na fo sisan n'olu de bɛ ka baara kɛ. N'olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An filɛbagaw an b'a fɔ hakilila jiginna ko nin aw ka émission man di de halisa n'o ye Mifashe Instar bi ani Petit Bandi de bɛ ɲɔgɔn bolo yɛlɛko in kɔni a tɛna kɛ anw si negela ye bi halisa an bɛ tɛmɛ ni an ka kow ye Petit Bandi e yɛrɛ filɛ nin dumuni jumɛn de ka di e Petit Bandi yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Dumuni min bɛ yen ko ne tɛ se ka fɔ n fara la diɲɛ kɔnɔ i b'o dɔn o ye yaasa de ye. Yaasa. Ani dɛgɛ. I kelen fila. Ne muso kɔni n'a bɛ se yaasa dilan na hali ne dimina kɔrɔ n'a bɛ fɛ kɛlɛ ka ban dɔrɔn a ka yaasa tobi hali n'a m'a sigi yɔrɔ fila a kasa dama wala n bɛ yafa. Ayiwa hali ni tɔgɔ fɔ ma kɛ faamuyaliw ka sɔrɔ kow la. Ani dɛgɛ. Donc n'o fila dilanna dɔrɔn Petit Bandi ka ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi. C'est vrai. Ayiwa dumuni jumɛn de bɛ yen sa k'o man di Petit Bandi ye. Bon ne y'o fɔ dɔw bɛ bon mɔgɔninfin bɛɛ n'i ka fɛn kanuta don dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ne muso n'a ye to tobi ne fɛ yen a b'i jija a bɛ dumuni wɛrɛ tobi kɛrɛfɛ sinon ne nana sɔrɔ n ka so kɔnɔ a bɛ t'u ka so ka sɔrɔ ne yɛrɛ ma fɛn fa ye. A bɛ t'u ka so. Awɔ ka sɔrɔ dumuni wɛrɛ parce que i bɛ ne ka nasɔngɔ sara don. N'i y'a tobi e kelen bɛ se ka don problème t'a la mais fitinin tobi fɛn dɔ dilan kɛrɛfɛ k'o bila ne nana ne k'o dun wa ne m'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ n ka nasɔngɔ sara ou bien a bɛ t'u ka so. Awɔ. Ayiwa. O kelen to man di. Togo kɔni t'a la ouais parce que Togo la ne pinina Togo la fo k'a ban. Je te mens pas hein. Anw ka famille na anw bɛ se ka 3 mois 4 mois kɛ to tɛ tobi mais don dɔ ni maman ye to tobi ne ko n t'a dun bon Olivier bɛnna ni o ye donc e tɛ nasɔngɔ bɔ e t'a dun an ye min kɛ tobi ka to a ye ma bɔ bon ni ne yɛrɛ mugu ye fo ne ja bɛ tigɛ ne ɲɛ mugu ɲɛ ne ja bɛ tigɛ de quoi parce que ka wari tigɛ n na ka fɛn bɛɛ tigɛ voilà donc ne ɲɛ mugu ɲɛ sa ne ja bɛ tigɛ donc e bɛ to dun jagoya. voilà donc ne to dun o la jagoya la quoi jagoyaninfin fo k'a nege bɔ n na a tɔ yɛrɛ de tilala ka nege bɔ n na tuguni o la to kɔni n t'a fɛ yɛrɛ de. Donc to yɛrɛ kana to ko kuma bɛ fan o fan fɛ. O kuma yɛrɛ ka bila pewu. O kuma yɛrɛ ka dabila. Voilà. Ayiwa halisa n y'o de fɔ n ko yɛlɛ tɛ ka anw si negela ye bi. A fɔ kɛ. K'an la yɛlɛ dɔɔnin. I lasewa dɔɔnin. Yɔrɔ yɛlɛkun yɛrɛ de ka di ne ye ne tɛ fɛ an k'a dabila o. O ka di a cɛ n k'o fana y'anw dabalo de n'anw fana y'o bɛɛ fɔ k'anw ka jabaranin kɔfɛ maa si anw bɛ taa an da i bolo ɲini jɔn kun tuguni. Ne tɛ fɛ a ka dabila yɛrɛ de. An ka jamanakuntigi kɔrɔ de bɛ Ala ka hinɛ a la ATT
kalo wɔɔrɔ kalo ala ka hinɛ la ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ani siso man si ma to ka baro kɛ i b'a fɔ ne filɛ ne ka baro kɛ cogo min na don dɔ siso man si de y'i sigilen to a ko ɲɛma maa t'a fɔ ko farinin gɛlɛyara i b'a fɔ de maa t'a fɔ ko i filɛ nin tellement i ye n jatigɛ fɔ to ko in n tɛ to n yɛrɛ de fɛ quoi n tɛ fɛ ka to kulo n tɛ fɛ ka mɛn n kulo de la quoi ayi ko to ko kuma tɛ ka na fɔ a tɛ fɔ bilen voilà ok parce que farine ni mugu a bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na quoi si sɔmansi de y'i sigilen to a ko ɲɛma maa t'a fɔ k'ala ka barikadenw sama di na i b'a fɔ k'ala ka si jan d'a ma ɲɛma farine gɛlɛyara buru kala kɛra bi wɔɔrɔ e ko cogo di ATT wulila k'i sigi a ko si sɔmansi c'est vrai fɛn bɛɛ de gɛlɛya Mali kɔnɔ buru kala u y'a kɛ bi wɔɔrɔ ne muso dɔ bɔ n b'a ci a bɛ taa katifini na a bɛ taa buru san bi wɔɔrɔ don o don a bɛna di yan ni Malien y'a dɔn o tɛ se ka buru san bi wɔɔrɔ furufuru bɛ yen o y'an ka dalalafɛn o ni fɛn bɛɛ bɛ se ka dun o ni fɛn bɛɛ bɛ se ka dun si sɔmansi wulila k'i jɔ a ko ɲɛma e ko n'i ye furufuru kɛ saladi la o don dɔ la ka di furu yɔrɔ o tɛ dun dɛ sa furu la ne bɛ faga ni gɛlɛya yan bi kuma tɛ kɛ ayiwa bi yɛlɛ kɔni tɛna kɛ anw si negela ye dɛ non i b'i ka baara dɔn ne yɛrɛ se wara déjà diɲɛ ko o ko ne y'a kanu kanu de ka gɛlɛn sinon ne ma école kɛ ni rien d'autre ouais mais n ye formation dɔ kɛ même actuellement n bɛ ka continuer ka formation dɔ kɛ d'accord yala petit bandi gɛlɛya tɛ baara in kɔnɔna na gɛlɛya t'i ni mɔgɔ cɛ kɔnɔ ne bɔra k'o fɔ n ka kuma kɔnɔna la gɛlɛya tɛ ne ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ alihamdulilayi parce que ne bɛ n parents fo kojugu o ye kuma kelen de don ne kunkolo la karimasina être artiste ne veut pas dire que i ma bɔ famille maralen na c'est vrai toujours i kɔfilɛ i danbe la anw ye danbetigi o t'i kɛ danbetigi ye anw ye jamatigi o t'i kɛ jamatigi ye i yɛrɛ o de b'i ka danbetigiya sinsin ani kɛwale o de b'i n'i kanubagaw kanu don ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ min y'i kanu kana tugu waritigi kɔ kana tugu sanutigi kɔ kana tugu jamatigi kɔ tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ min y'i kanu o t'i la mɔgɔ t'i sɔn dɔn i la donc mɔgɔ min ne kanu ne kelen don ko bɛɛ kanu hali mɔgɔ minnu ma ne kanu ne kelen don ka bɛɛ kanu kanu tɛ tɛmɛ o kan gɛlɛya foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ne ni Malien artiste foyi ni ɲɔgɔn cɛ comédie dɔrɔn tɛ dɛ hali dɔnkilidala rappeur i t'i miiri rappeur ba foyi la ko ne ni mun ka contact tɛ ɲɔgɔn bolo k'an tɛ ɲɔgɔn statut la n'an famara ɲɔgɔn ma k'an tɛ ɲɔgɔn wele rappeur kɔrɔba dɔɔnin tɛ yen ko lien tɛ ne ni mun ni ɲɔgɔn cɛ ni mun ka kungo bɛ yen n bɛ taa pareil comédiens bɛ ten a denmisɛnnin fitinin denmisɛnninw fara a mɔgɔkɔrɔbaw kan même Kanté yɔrɔ ne n'a tɛ groupe kelen avant an tun bɛ groupe kelen na dimanche samedi tɛmɛnen j'ai joué avec Kanté balontan na Kanté c'est ne ni Kanté ma ɲɔgɔn dɔn Bamakɔ ne ni Kanté ye ɲɔgɔn dɔn depuis ɲɔgɔn an ye école daminɛ 4e année kan na fo ka na bɛɛ kelen ka defuw sɔrɔ san mun na voilà après ale taara Yɛrɛbugu la ne y'ale yɛrɛ de Yɛrɛbugu la ka sɔrɔ ka na donc ni an ye faamuyali kɛ Yɛrɛbugu kanu don ne la Kanté de kama ou bien non bon n bɛ se k'a fɔ d'une côté Yɛrɛbugu kanu don na Kanté kama parce qu'en ce moment n tun b'ale dɔn Yɛrɛbugu la et puis j'avais un frère là-bas aussi Idrissa Traoré c'est mon frère donc olu fila de y'a to n ye Yɛrɛbugu fɛnɛ dɔn ni n taara voilà d'accord faamuyali sɔrɔla la an y'a ye baara o baara gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a la mais e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ i ka baara in daminɛ ani sisan cɛla la e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la bon le début c'était pas du tout facile parce que côté familial là a ye n sɛgɛn dɔɔnin mais pas trop parce que n ye kuran baara min kɛ a kun ka di n famille mɔgɔw ye n ka taa o de chemin fɛ mais n y'a yir'u la depuis à mon enfance ni baara in ka di ne ye kuran baara in métier de don ne t'a fɔ ko n b'a bila pepewu dɛ mais a y'a to n ka nin fɛnɛ kɛ n papa n ye kuma min f'i ye n papa ye n wele k'o kelen de fɔ n ye n kana drogue ta n kana gulɔ min
n kana jouer min fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka maaninfin bɔ a hakili kan n k'a bɛɛ lajɛlen to yen n'o don ne y'a dɔn n bɛ se k'o bɛɛ to yen n ka taa n y'a fɔ a ye ne tɛ n somɔgɔ dɔn a bɛ se ka kɛ dɛ buna hadamaden i somɔgɔ ka ca min bɛ nin kɛ wale masina ninnu kɛ ne tɛna kɛ maa fɔlɔ ye maa min b'o kɛ du kɔnɔ bon n y'a kɛ ten fitini fitini maa minnu bɛ yen ko a man d'u ye bon ni n tora ka taa marché la ni dɔɔnin sɔrɔla ne nana min sɔrɔ k'o gosi kɛrɛfɛ o tɛ fɛn fɔ ni caman sɔrɔla ne nana kumu bon n ɲɛ b'a la cɛnin in ka fɛn a ka fisa quoi a y'a to a y'a to a ye dugawu k'a ye a bɛ ɲɛ sɔrɔ ko in donc parents ta ye ni dɔɔnin bɛ ka sɔrɔ dɔrɔn ka olu damu voilà ni dɔɔnin dira o ka ɲi d'accord halisa ala ka dɛmɛ o kɛ bara o bara n'i b'a la n'i y'a kanu i bɛ se k'a kɛ an kun bɛ yɛlɛ bugu la i b'a dɔn an kun bɛ se ka kalo 6 kɛ an kun tɛ miliyɔn sɔrɔ ka jouer je vais pas te mentir et puis diɲɛ don o don jeudi an kun bɛ taa répétition na walayi an kun bɛ se ka kalo 6 kɛ ka sɔrɔ a ma jouer bon tuma la ne tun bɛ point tigɛ n sen na pour que ka taa palais la ne delila ka taa Gawo 1500 i b'a dɔn ɲɔnɔ 1500 ka di a don j'étais avec Ouzbi Blasco bon Blasco rappeur dɔ tun bɛ Blasco et puis Tyson bɛ Francis et puis Fodi Moussa an kun ka ca dɔɔnin quoi an kun taara mouvement mɔgɔ dɔw ka fɛngɛ la mais i b'a dɔn ɲɔnɔ 1500 in ka di an ye 200 tɔmɔ han ja i t'a dɔn ko 200 k'a ka ca f'i k'a tɔmɔ k'a sɔrɔ sɛgɛn b'i la walayi 200 ka ca an ye te san Gawo bɛ dumuni dɔ feere ko ɲɛbɛ k'o san parce que kɔngɔ tun n'an faga ka ji san a bɛɛ n'ala cɛ 200 barikalen ni bon Mali Dieu merci ni Kidal tɛ Mali région tɛ ne ma deli ka taa yɔrɔ la ouais a cercle fɛnɛ ka dɔgɔ ma se yɔrɔ min na ni Kidal tɛ bon Kidal curiosité bɛ na hali sini sɔgɔmada fɛ j'ai envie d'aller d'accord ala k'a sira nɔgɔya n'i ka hɛrɛ b'a la amina yarabi et puis a sanfɛ sira ma dɛ ala k'a sira nɔgɔya n'i ka hɛrɛ b'a la o de ka gɛlɛn fɛn dɔ bɛ yen o ka di mɔgɔ ninkun ye mais i ka hɛrɛ t'a la donc an tɛ ala deli o siraw kan Petit Bandi e yɛrɛ bɛ se ka mun de sɔrɔ sisan k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli aw kɔ ka don nin yɛlɛko ninnu kɔnɔna na k'a kanu b'u la e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ ye ladilikan na yaasa o fana kana taa sira jugu fɛ ka sɔrɔ ladilikan ne bɛ min sɔrɔ ka fɔ ye dɔrɔn i ye comédien ye o t'i kɛ maa molobali ye c'est vrai pourquoi comédien cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen ni mɔgɔw gɛrɛ denmisɛnninw gɛrɛla u bɛ ci dɔw wɛrɛ tɛ an yɛrɛ ka comportement yɛlɛko in ye e ka baarakɛminɛn de ye i b'i balo a la i b'i fa balo a la i b'i ba balo a la i b'i fini fɛrɛ bɔ a la wa i bɛna muso furu k'i to a la donc o bɛ ko o ko la o ta n'i bolo 2 ye ne ni e ka taa gɛrɛn kelen na sisan ne y'a dɔn ne ka kumakan bɛ kɛ ne b'o bila kɛrɛfɛ ka kuma wɛrɛ ta parce que c'est mon outil de travail e kan ka taa wari de sara k'a filɛ ne k'a kɛ kɛyɔrɔw de b'a la bon u k'u jija n'u ni mɔgɔkɔrɔba min ye ɲɔgɔn ye au lieu que u k'a ka fɛn ivre kɔrɔ ta k'u f'a ye u ka s'a ma ni majigin ye adamaden i majigin i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ye o t'a yira k'a fɔ ko tu es faible c'est vrai o ye buna hadamadenya yɛrɛ taabolo ye bon maɲɔgɔnlɔn minnu bɛ yen k'u b'o ta dɛ mais inspiration ɲini c'est tout à fait faux c'est archidiquement faux excitant ti mɔgɔ si bila ka inspiration ɲini sufɛ ne bɛ se ka 6 mois 7 mois kɛ i b'a sɔrɔ ne bɛ da diɲɛ don o 7 heures mais 10 heures ne bɛ wuli mais à partir de 14 heures ne bɛ n da vers 17 heures comme ça n bɛ wuli n'a sɔrɔ ni baara tɛ n bolo n bɛ su bɛ ban n ka so kɔnɔ inspiration ɲini de la n'i ye fɛn dɔ lajɛ n'a ma ɲi n b'a sɛbɛn donc n bɛ n proche dɔ ɲininka a la an b'a fɔ ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la comédie filɛ a ka nɔgɔn wa a ka gɛlɛn wa diɲɛlatigɛ taabolo bɛ ten an ka san denmisɛnninw
n'i y'a jateminɛ n'u ma taa nɛni kɛ video la u bɛ taa i ka hakɛ to muso forme bɔ n'importe comment alors que a tigilamɔgɔ don dɔ a bɛ se ka furu n'a furula a denw image tɛ perdre réseaux sociaux image tɛ perdre dɛ e mana effacer cogo cogo i b'a sɔrɔ dɔ y'a ta k'a bila kɛrɛfɛ hali n'a kɛra san 100 ye i salen kɔfɛ n'u m'a bɔ don min ni bi fɛnɛ tɛ kelen ye u b'a bɔ k'a yir'i la donc n'i ma i bɛ diɲɛlatigɛ ko o kɛ a kɛ i k'a ɲɛ o ka fisa don dɔ i denw ou bien i mɔdenw ka lagosi ni i yɛrɛ ka kɛwale ka sɔrɔ u yɛrɛ ma fɛn kɛ adamaden i bɛ bi la mais i kan k'i miiri sini fɛnɛ na min bɛ nali Ala subahana wa taala bolo o ye tiɲɛ donc k'a f'u ye comédie ni mun bɛ fɛ ka don a la cɛ la bienvenue nka a tɛ taa hakilisigi basigi muɲu ani sabali kɔ et puis i man ka ye fan bɛɛ i man ka i ka comédie ne de la ka bɛn ni comédien dɔ ye c'est sûr a bɛ jouer ni fini min a ka pièce la o b'a la dugu kɔnɔ yala la a kumana n fɛ dɔrɔn n ye min kɛ k'a jaabi a tigilamɔgɔ b'a dɔn mais après n y'a wele kɛrɛfɛ min kan ka fɔ a ye k'a fɔ a ye n'i kan ka jouer ni fini min i kan ka jouer n'o ye scène kan ou bien n'i kan ka jouer ni min ye yɔrɔ min na i kan ka jouer mais k'a fɔ k'i b'o ta k'o kɛ i ka dugu kɔnɔ yalalikɛla e tɛ nafa foyi sɔrɔ a la e tɛ fɛ ka kɛ foyi y'a la c'est vrai mɔgɔ o mɔgɔ bi e ye o la ten a tigilamɔgɔ tɛ wari sara ka t'i filɛ dɛ parce que a b'e dugu kɔnɔ banaliman ten ni dugukɔnɔmɔgɔw ye sawura wɛrɛ la donc i kan k'i minɛ ni o sawura ye min ni i ka image tɛ kelen ye ni min bɛ fɛ k'i ka image lajɛ o bɛ t'i lajɛ de donc Ala k'an sutura dɔrɔn et puis c'est tout. Amina ya Rabbi. D'accord. Et Petit Bandit. Oui. An b'a fɔ ko an ka émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma. Ala kelen. Hakilila jiginna an b'a fɔ Mifa production kanubagaw. An ka émission man di kɛnɛ de kan halisa Mifa chez Instare ko bi ta bɛ Petit Bandit de la donc yɛlɛ tɛ na kɛ an si negela ye bi. Petit Bandit. Naam. E yɛrɛ bɛ se ka mun de sɔrɔ sisan duwawu an ka jamana bɛ lahalaya min na e bɛ se ka duwawu jumɛn de kɛ e bɛ se ka ladilikan jumɛn fana fɔ o ko la Mali ka di ne yɛrɛ ne ka sunɔgɔbala yɛrɛ Mali se ma la tellement ye Mali ka di ne walahi je te mens pas ne y'a mɛn ko fɛn dɔ kɛra jamana kɔnɔ k'a bɛ a ye jamana kɔnɔden dɔ tɔɔrɔ walahi ne bɛ su bɛ an kasi la walahi Mali ka di ne fo k'a faga o la to Amérique visa ne ma 100 ans France diɲɛ jamana o jamana bɛ k'a ka di a bɛ visa n'a passeport ne ma 100 ans ko ne tɛ ka taa baara la ne yɛrɛ ko n ka taa n sigi mɔgɔninfin i kan ka sigi bon Ala de b'a dɔn ne y'a sɔrɔ n kan ka sigi kɔfɛ ne bɛ nin kan ka sigi o la dɛ mais Mali ka di ne ye kojugu kojugu a bɛ se ka kɛ sini n bɛ se ka taa sigi kɔfɛ dɛ o hakilina bɛ na mais an bɛ don min na i ko bi o hakilina yɛrɛ tɛ ne la a bɛ se ka kɛ sini a bɛ se ka kɛ dɛ comme image n'i y'a tigɛ dɔw b'a n'i taara don min na o b'a tigɛ k'a tugu ɲɔgɔn na ka bɔ a jara tugu a la maa si kana taa bɔ a jara tugu na Ala ni kira kama an bɛ don min na i ko bi Mali ka di ne ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan bon hali ne taara jamana wɛrɛ la ne tɛna se ka k'o jamanaden i b'a fɔ ko ne ye maliyɛn ye cogo min na c'est vrai voilà donc bamananw bɛ zana dɔ fɔ malidenw an ka bɛn suko ni dugujɛ cɛ jɔn de b'a gindo dɔn mɔgɔ si maa minnu nata dayɛlɛ olu nata falen tɛ maa minnu ye dɔɔni ɲini olu ma foyi sɔrɔ dɔɔni kɔ kafa ni kaba kafa ni yada kile don sangara ye maaya la an k'a bila an kunna ko diya bɛ ban wari ye kungo ye fantanya tɛ lebu ye adamaden i yɛrɛ dɔn o de ye dɔɔni fɔlɔ ye wa se i yɛrɛ la o de ye sena fɔlɔ ye nka kɛlɛ o kɛlɛ filɛ nin an ka dugukolo in kan bi i b'a kɛlɛ kun dɔn ɲumandɔnbaliya kɛlɛ n ye fɛn dɔ kɛ karimasina ye a m'a dɔn ye ni a tigilamɔgɔ m'a dɔn ye Ala b'a dɔn ye wa Ala b'i sara ni a ye maliyɛnw maa si tɛna bɔ jamana wɛrɛ la ka na anw bɛn ni anw yɛrɛ dama tɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ n ye fila ye n ye bɔbɔ n ye maraka n ye kadɔ n ye sinafɔ ye si o si bɛ Mali kɔnɔ n da tɔgɔ sera min dama n tɔgɔ ma se min dama an bɛɛ de ye joli kelen ye fɔlɔ n'i y'a jateminɛ Mali maa wɛrɛw ka kuma de tun bɛ na fɔ yan ka kuma ko tɛ taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ mais bi
an ka kumaw dalen don lafiya kɔnɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye an ka jamana jateminɛ empire baw bɔra ni Mali de ye kɛrɛfɛ jamana caman lamɔ hali n'i ye tubabuw ka sariya ta k'a lajɛ an ka kurukan fuga wallahi tubabuw ka sariya dɔw bɔra a kɔnɔ ɲɔna an ka ɲɛsin maa wɛrɛ taw ma an ka kurukan fugaw bɛ yen an ka empire mandenw olu ma bɔ an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ b'an bolo yan ala kama kira kama jamana in an ka don ba la sabula bi ne ni e tɛ hakilina kelen nka ne bi e bɔrɔntɔ n'importe comment ka taa kuma f'i ma kuma min n'a bɛ se k'i mankutu tiɲɛ an k'o dabila an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn c'est vrai donc maa wɛrɛ si tɛna ɲɛnabɔ ni an yɛrɛ tɛ an ka kɔfɛ kumaw bila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma vive le Mali vive la paix Bana dɛ a tɛ tɛmɛ nin kan halisa ala k'an ka Mali ɲɛ suma amina rabi kuma tɛ tɛmɛ nin kan fiyewu Petit Bandi naam yɛlɛkoni ka di ne koyi mais san'an ka yɛlɛkoni laban in na an bɛna min kɛ k'an ka kɛnɛ kuncɛ ko ne da balo de b'a la i b'a fɔ ko yɛlɛko de yan'an ka yɛlɛko laban in kɛ k'an ka kɛnɛ kuncɛ donc i bɛ se ka folikan jumɛn lase i kanubagaw ma nin waati in na n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen di n ka mon fils ma ni o ye Musa Jɛnɛko ye an bɛ don min na i ko bi u taalen don faso kumabalo la voilà donc ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen di a ma k'a ka anniversaire bɛna se a joyeux anniversaire voilà parce que i b'a ko ya k'a bon anniversaire ala ka san caman caman yira an la ka folikan belebeleba di e yɛrɛ n'i ka équipe la denw bɛɛ lajɛlen ma aw ka direction mɔgɔ surtout cameraman kɔni kɛlen ko mɔgɔ fu ale de bɛ mɔgɔw ta dɔrɔn k'u bila diɲɛ fan bɛɛ fɛ mais a yɛrɛ kunkolo tɛ bɔ minnu fana ma to k'u kunkolo bila kɛrɛfɛ fɛ hali image bɔra ka to k'u kunkolo zappé dɔrɔn voilà c'est comme ça mais ne ma min faamu cameraman na olu bɛ ɲɛ kelen tugu ka kelen yɛlɛ n'u ye kelen ci siɲɛ kelen o tɛna baara teliya ayiwa o b'a teliya ok donc an b'a filɛbaga jama bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mifa production kanubagaw foli b'u bɛɛ lajɛlen ka aw ladɔnniya halisa ko nin aw ka émission mandi de n'o ye Mifa chez Instar ye ko bi ta bɛ ani Petit Bandi de cɛ donc k'an ka kɛnɛ kuncɛ Petit Bandi bɛna anw yɛrɛ la yɛlɛ dɔɔni ani an filɛbagaw la yɛlɛ o bɛ kɛ an ka bi kɛnɛ o bɛ dansigi k'a la an bɛ diɲɛ ko ala k'an kisi gulɔ ma amina yarabi don dɔ gulɔ n'o taara jɔ a bila k'a ɲɛgɛnɛ kɛ paratata a don tellement que gulɔ a ɲɛgɛnɛ kun ka kalan u ye sapere papa mɔgɔ de wele ACE kɔnɔ ko ka taa ɲɛgɛnɛ fara comme ni sɔgɔsɔgɔ ko a ka ɲi comme e b'a ɲɛgɛnɛ kɔnɔ ka ni tɔ fɔ a nana de voilà donc n'a nana o kɛ o diyara ye mais gulɔna bila ka ɲɛgɛnɛ kɛ wagati min a kɛra tilema de fɛ quoi jakumadenni o y'a sɔrɔ jakumamuso dɔ bɛ yen o taara den wolo dingɛ kɔnɔna la ɲɛgɛnɛji kalaman bɛ ka jigin olu sanfɛ jakumadenni kelen sagi kun bɛ ten ko ko tilema fɛ sanji filanan de y'i da waga ɲɛgɛnɛji dɔɔni to o da kɔnɔ o sinna wa sayi n'a kɔkisɛ n'i tilala ɲɛgɛnɛkɛ kɔnɔna fɛn dɔ bɛ yen o ka di a tilala ɲɛgɛnɛ kɛ dɔrɔn a ye bo ci para jamaba yɛlɛma wa sayi n'a san bɛrɛ jugu dengi gajɛgɛ bi ne ba a tɛ tɛmɛ nin kan non a tɛ tɛmɛ nin kan Mifa production jabaranin kanubagaw n y'o de fɔ n ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kɛnɛ na an b'a fɔ an kanubaga bɛɛ lajɛlen a kana ɲinɛ a kan aw abonné an ka chaîne na ani j'aime baden a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ